foli on tanni o be blagata di magazine mali la jeba ko be la jeli ma fu sigiyoro la aw bismillah aga kuna funi olu keneka baguruba olu fleni Mali, Niger, Burkina, olu ka fara ɲɔgɔn kan kɔni n'o bɛnna a tɔgɔ duruselen kɔni IEC n'o a bɛ fɔ ma ko Alliance des États du Sahel olu kɔni ka fara ɲɔgɔn kan kɔni a kɛra sababuya ye ni Air France n'o ye pankuru jigiso kɔni min bɛ Faransi lakaw kɔni olu fɛ yen nɔ a bɛ ka kɛ sababuya ye ka wari caman kɔni k'u bɔnɛ o la min bɛ taa miliyari ko kɔni buna ko kan an m'an da don o la k'o walawala fo ka taa se sunkalo kalo natɔ min kɔni olu filɛ nin ye sa maa caman bɛ ka jɔrɔ sunkalo ko in yɛrɛ bɛna kɛ cogoya di barisabula an b'a ye k'a fɔ san tɔw la wariko fo ka taa se balo olu bɛ yɛlɛ o sɔngɔw bɛ yɛlɛ kosɛbɛ an m'an da don fɛnɛ la k'o walawala an kɔnɔna sa an bɛ don Nigerkaw fɛ yen nɔ u ka finitigilakaw kɔni olu ni u ka kulubarifatigi dameleke dɔw kɔni u ye ci ɲɔgɔnna kɛ ci ɲɔgɔnna min kɔni na sebaya kɔni o sɔrɔ olu kan an m'an da don fɛnɛ la k'o walawala o bisimila ko kura a ka kunnafoni olu kɛnɛ ka sa IEC olu ka fara ɲɔgɔn kan min filɛ ni Mali Burkina Niger kɔni ye sa a bɛ ka kɛ sababuya ye ka Faransi kɔni olu bɔnɛ nafolo caman na min y'u ka pankuru ko kɔni o bunakun kan u caman kɔni o bɛ ka bɔnɛ o la kosɛbɛ barisabula n'i y'a ta k'a lajɛ k'a daminɛ IEC kɔni sigili fo ka taa se bi ma a bɛ ka yira k'a fɔ k'u ka pankuru kɔni k'a kana tɛmɛ walima ka jigin o fɛ yen nɔ barisabula sɛbɛnfura dɔw bɛ yen nɔ n'u bɛna kɔni o b'a sɔrɔ nanzarala sɛbɛnfura o de b'u bolo Mali yɛrɛ kɔni olu y'a ta k'a yira k'a fɔ kɔni ni maa min kɔni k'i bɛ bɔ kɔkan jamana kɔni na ni ka don Mali ale kɔnɔna la o k'a sɔrɔ Mali ale sɛbɛn dɔw b'i bolo min b'i bugunatigɛjɛ yira k'a fɔ k'i ye maliden ye walima k'i ye yɔrɔ wɛrɛ maa ye o kɔni ne a bɛ fɔ o ma ko passeport malien o ni biométrique olu caman kɔni bɛ o ko juru la ko bɛ ka kɛ sababu ye ni Air France kɔni ale ka nafolo caman kɔni o bɛ ka taa duuru dara jukɔrɔji la a ko kɔni o juru la barisabula IEC ka sigili fo ka taa se bi ma u kun y'a ko kɔni k'a kɛ ko fitinin ye min kɔni aw kun tɛ k'a ko kunna ko ye nka u y'a ye k'a fɔ ko cɛ kumabaw kɔni o caman de bɛ nin ko in kɔni ale kuncɛ ɲɛmaaya la minnu kun b'u kan da la kosɛbɛ o ko kɔni a bɛ ka kɛ jɔrɔna ko ye u fanfɛla barisabula u bɛ k'a yira u la k'a fɔ ko n'u tu olu bonya olu b'u yɛrɛ bakun kɔni u b'o bonya min ye n'i bɛna kɔni olu fɛ yen nɔ n'i bɛna maa fɛ yen nɔ i bɛ a gasi sigi k'a ka bonya ta ka a ɲɛsin a ma ko ni maa min t'o kɛ kɔni k'i ka pankuru kɔni k'a tɛ jigin olu ka dugukolo ka bada o ko kɔnɔna o hukumu kɔnɔna na wa compagnie aérienne français n'ale kɔni ka pankuru so bɛ taga yɔrɔ caman na kɛrɛnkɛrɛnnenya Iran kɔni fo ka taa se AMS ma a kɔni a ko kɔni bɛ ka kɛ kɛlɛba fɛnɛ o yɔrɔ kofɔli in na barisabula fiɲɛ kolonba kɔni o wulilen bɛ yen kɔfɛlenw na min b'a to k'a fɔ u ka pankuru kɔni a tɛna se ka jigin yɔrɔ kofɔli o fɛnɛ na kɔni k'a ko bɛ ka kɛ sababuya ye min bɛ ka kɛ degun caman ye u ka yɔrɔ kofɔli na fo ka taa se Amsterdam o kɔni o ko kɔni na wa ko yɔrɔ dɔw kɔni bɛ min bɛ ka kɛ perturbation n'o ye ka misimasa kɔni o don olu ka dugukolo la a tɛ ka se ka jigin fɛnɛ o ko kɛra sababu ye kosɛbɛ u ka nafolo caman kɔni o tiɲɛna a ko juru la don n'a nataw la kɔni u bɛ ka ɲɛɲiniw kɛ walasa cogo min na a ko bɛ se ka sigi sen kan u ka se k'u ka baara kɔni a ta ba la walasa cogo min na nafolo tiɲɛ u ka bɔ u ka baarada kɔni ko la an bɛ don sunkalo ko ale ko kɔnɔna sa wa denbaya caman tigi kɔni o bɛ ka jɔrɔ bi barisabula sunkalo k'ale bɛ ka na ni sunkalo bɛ ka na kalo barikama don maaw kan ka nisɔndiya k'a kɔnɔ nka maaw dɔw bɛ yen olu bɛ nisɔndiya nka dɔw yɛrɛ kɔni bɛ yen kamanagan caman kɔni o bɛ taa olu ka ko kɔni o sababuya la sa barisabula ni sunkalo yɛrɛ cogoya fɔra ka ban kɔni feereba caman kɔni olu b'u ka nafolo fɛnw kɔni sɔngɔ o yɛlɛ kosɛbɛ min na kɔni o caman b'a fɔ k'a fɔ sunkalo ye baraji ɲini kalo ye nka feerekɛla caman kɔni bolo sunkalo o ye wari ɲini kalo de ye walasa cogo min na u ka se k'u jufada olu kɔni fa cogo min na walasa cogo min na u ka se k'u ka feerefɛnw kɔni feere da gɛlɛnw na maaw bɛ ka jɔrɔ o la barisabula i bɛ tilen kɔngɔ la walasa cogo min na su mana ko k'i ka se k'i ka sun tigɛ lafiya kɔnɔna la nka a bɛ kɛ sababuya ye i tɛ se k'i ka sun tigɛ barisabula maaw mago bɛ fɛn kelen kelen min na n'o ye sukaro fo ka taa se malo ani fariniw kɔni ma olu sɔngɔw bɛ ka commencer ka yɛlɛli daminɛ fo ka taa se tuluw kɔni ma maaw mago bɛ se olu minnu ma olu de sɔngɔw bɛ yɛlɛ kosɛbɛ ka taa tamaruku ale fanfɛla la
ko kɔni jamana marabagaw k'a lajɛ k'u ka se ka kumasen dɔw ta k'a yira feerebaga ninnu na walasa cogo min na ɲina sunkalo a bɛ se ka kɛ lafiya ale kɔnɔna la cogo min na denbayatigiw olu ka se ka kɛ lafiya kɔnɔna la ani hakilisigi o kɔnɔna la. O b'a to an bɛ don Niger kaw fɛ yen nɔ sa ciɲɔgɔnna kɔni o tɛmɛna Niger finitigilakaw olu kɔni ni kulu marifatigi Danbele-ko ni ɲɔgɔn cɛ min na kɔni Niger finitigilakaw olu ye sebaya kɔni o sɔrɔ u ka kɛrɛnkɛrɛnnenya la minnu bɔnnen bɛ pankurun ta ka laraweliw kɛ sanfɛla la finitigilakaw ka ko juru la olu kɔni olu ye bamuru kɔni caman kɔni o bin kosɛbɛ ka bɔ kulu marifatigi Danbele-ko olu kɔni bolo sa min kɛra alamisa tɛmɛnen kɔni o la sa min kɛra u ka yɔrɔ kofɔlen na yɔrɔ min kɔni ko ale kɔni lakananen don kosɛbɛ ni sanfɛ pankuru kɔni ale ko juru la n'a dugu kɔni tɔgɔ ye ko Atama n'ale bɛ kilomɛtiri 14 o kɔni masoya la ka taa Kololoko la Nigerkaw olu fɛ yen nɔ sa nin ci ɲɔgɔnna in kɔni na wa ko kulu pankurutigiw kɔni olu yɛrɛ kɔni olu ye baara wele caman kɛ min na kɔni u y'a yira k'a fɔ fɛnɛ ko dancɛ kɔni dancɛ bɔlen don min kɔni b'a yira k'a fɔ ko lakana bɛ se ka sabati cogo min na Mali Niger Burkina u ye dancɛ dɔw sigi dancɛ minnu na u ka finitigilakaw bɛna fara ɲɔgɔn kan kosɛbɛ walasa cogo min na kulu marifatigi Danbele-ko fo ka taa se mɔgɔ min b'a kɛ ni jamanaba saba in kɔni juguya la ka se ka olu kɛlɛ cogo min na ka se ka lafiya kɔni o di jamanaba saba in a jamanadenw kɔni olu ma kosɛbɛ nin bɛ dansigi kɛ bi an ka kunnafoniw kɔni na sa an bɛ k'an bɛ bolo da waati wɛrɛ. foli amsani an mota kadi magazine Mali ale filɛbagaw ma kaw bisimila ko kunnafoni olu kɛnɛ kan bakuruba olu le filɛ nin ka kɛ ni sigikafɔba mun kun bɛ an ka jamana kɔnɔna la wagati tɛmɛnenw na olu baaraw bɛɛ lajɛlen kuncɛra o kuncɛ o bɛ taa ta ka da kolonɛli Asimi Goyita ka t'o kumasegi kɛ ale ye Amanda Dola ko walawalaw ye fo ka taa
se an ka kunnafoni nasira wɛrɛ ma an bɛ don M5 RFP ale kɔnɔna la bari sabula fuko ɲɔgɔnya o bɛ ale kɔnɔna la u yɛrɛ y'a yira k'a fɔ 72 heures ko de bɛ docteur Sukɛli Kukala Mayiga bolo walasa ale ka se ka na ka baara bila sɛbɛn kuma cogo min na an bɛ tila k'o walawala fo ka taa se an ka kunnafoni labanw na sa an bɛ da Kirikou ale bunakun kan Adama Jara ni bɛɛ lajɛlen b'ale wele bɛn ni servo u tilala ka mana kura da ale kan tuguni ka taga ale bila bɛrɛ la ko kura an bɛ tila ka na o walawala aw bisimila ko kura an ka kunnafoni olu kɛnɛ kan i n'a fɔ kun y'a fɔ na cogo min na bakurubaw la ka kɛ ni sigi ka fɔ bamu kun bɛ an ka jamana olu kɔnɔna la sa donna tɛmɛnenw na n'olu baara bolo bɛɛ lajɛlen kun cɛra o baara kun cɛlen kɔfɛ ɲɛfɔli bɛ taa kɛ colonel Asimi Goyita ɲɛna baara minnu kun sigira sen kan sigi ka fɔ in kɔnɔna la Usman Isufu Mayiga ale yɛrɛ y'a yira ka fɔ a ka kuma dantigɛ kuma na ko nin baara in sigilen o kun tɛ dɔwɛrɛ ye sa walasa jamanadenw olu hakilina bɛ se ka sɔrɔ cogo min na walasa jamanadenw bɛ se k'u hakilina di cogo min na an ka furancɛ fanga ale bɛ taa cogo min na ani degun bɛ jamana kɔnɔna la cogo min na an bɛ se ka bɔ ale kɔnɔna la a ka kumaw kɔnɔna la sa a y'a yira ka fɔ sigi ka fɔ in yɛrɛ a ma kɛ yɔrɔ kelen pe la a kɛra an ka commune kɔnɔna fo ka taa se cercle kɔnɔna la ani fan caman wɛrɛ fɛ donc o kumasegu de taara ka taga di colonel Asimi Goyita ma kunu a ka Kuluba masasigiso la ka taa ɲɛfɔli dɔw k'a ye walasa faamuyali bɛ se ka sɔrɔ ale baaraw olu kɔnɔna la cogo min na albi an ka kunnafoni nasiraw fɛ sa i n'a fɔ kun y'a fɔ na cogo min na docteur Sukɛli Kukala Mayiga n'ale yɛrɛ an ka kotigi gali jamana in kɔnɔna la fo ka taa se M5 RFP ale yɛrɛ kɔnɔna ma ale y'o maa ɲɛma ye o kun ye 72 heures di ale ma n'ale 72 heures yɛrɛ kun bɛ cɛ kunu walasa ale bɛ se ka taa ka baara bila sɛbɛn ka to k'o da cogo min na M5 ale kɔnɔna la bari sabula M5 yɛrɛ kɔnɔna la fo ko ɲɔgɔn caman bɛ ale kɔnɔna la dɔw y'a yira k'a fɔ docteur Sukɛli Kukala Mayiga olu b'a ka ko la dɔw fana y'a yira k'a fɔ docteur Sukɛli Kukala Mayiga olu t'a ka ko la k'a ka bɔ M5 kɔnɔna la ka taa ka baara bila sɛbɛn ka to da cogo min na ko bari sabula depuis docteur Sukɛli Kukala Mayiga k'ale donna primature ale kɔnɔna la sa ko M5 RFP ko a ma se ka a sigi sen i n'a fɔ a kun bɛ cogo min na fɔlɔ ko bari sabula a kun bɛ baara minnu kɛ M5 kɔnɔna la ko bari sabula o baara ninnu si tɛ ka se ka sigi M5 ale kɔnɔna la sa dɔw yɛrɛ y'a yira k'a fɔ ko docteur Sukɛli Kukala Mayiga k'ale yɛrɛ dɛsɛra M5 ko in na k'u b'a fɛ a ka baara bila sɛbɛn ka to ka u di olu ma walasa a bɛ se ka bɔ M5 kɔnɔna la wa fana ale dɔrɔn tɛ sa docteur Sukɛli Kukala Mayiga yɛrɛ danaya da maa min kan n'o yɛrɛ ye Buba Tarawele donna tɛmɛnenw na u y'a yira k'a fɔ ko Buba Tarawele ale fana ka naga baara bila sɛbɛn ka n'u di cogo min na u bɛ se ka walan k'ale sɛmɛ M5 ale kɔnɔna la an ka kunnafoni di labanw nasiraw fɛ sa i n'a fɔ n tun y'a fɔ ɲɛna cogo min na an bɛ don an ka Kirikou ale bunakun kan Adama Jara ni bɛɛ lajɛlen b'ale dɔn bɛn de servo la ni donna tɛmɛnenw na u ye ale bila bɛrɛ la ale ka baara dɔw kun kan ka sigi sen kan Kirikou ale bunakun kan sɛgɛsɛgɛliw kɔnɔna la u y'a ye k'a fɔ bɛn de servo ale man ka bila ten tɔ bari sabula a ye kuma cɛjugu dɔ de ta k'o ɲɛsin an ka furancɛ fanga olu ma bari sabula o de kɛra ko kura ye tuguni ka tila ka n'ale bila bɛrɛ la ni ne bɛ dan sigi kɛ an ka bi kunnafoniyaw la an sera ka mun fara ɲɔgɔn kan d'aw ma magazine